An balima bamanankan mɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan foli ani waleɲuman bɛ ka taa aw bɛɛ lajɛlen ma fo yan fo aw sigiyɔrɔw la k'a fɔ aw ɲɛna aw bisimila aw ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw kɛnɛ kan min bɛna walawalali caman k'aw ye Mali kibaruyaw ani diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw la. An ka jamanakuntigi Elhaji Ibrahim Boubacar Keita a n'a ka gouvernement jamakulu u jɛra ka taa juma seli juma misiriba la silamɛw nɔfɛ walasa ka taa dugawu don kɛ ka ɲɛsin mɔgɔw ma mɔgɔ minnu ni olu nin tora ka sanga ni wuli ka jɔ ye min taara ka gawo sɛgɛrɛ silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔ caman u sera ka kɛnɛ lasɔrɔ Amadu Kamara Ibrahim Kulubali Sherifula Jabaraniso tɔgɔ la an ka sɔrɔlenw ɲɛmada. Walasa ka tasibila kɛ ka ɲɛsin an ka finitigilaka minnu binna gawo kɔnɔna na jamana ɲɛmɔgɔw ka fara alisilamɛw kan u jɛra ka seli ɲɔgɔn fɛ bi juma ka dugawu kɛ ka ɲɛsin banbagatɔw ma ani ka nɔgɔyada kɛ banabagatɔw ye. Lajɛrɛ in kɛra an ka Bamakɔ juma misiriba kɔnɔna na. Laɲini min do o ye fasoden ɲuman bɛɛ ka laɲini ye. Laɲini ye ka Ala wele jamana bɛ se ka lafiya cogo min na, jamana bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ, jamanadenw ka fara ɲɔgɔn kan ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ. Minnu ni tora ka dugawu k'olu ye, minnu bananen do ka dugawu k'olu fana ye, ani sɔrɔdasi minnu balolen do ka dugawu k'u ye Ala bɛ se k'u sabati k'u dɛmɛ cogo min na Mali kisili la ani jamana in tangani na, ani jamana in den ɲuman bɛɛ ka hakili sɔrɔ an ka fara ɲɔgɔn kan ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ. O de y'an bila nin baara in na bi ni Ala sɔnna. Bon silamɛya ka ye cogo ye silamɛ kɔni ni sara i faso nɔfɛ siga t'a la an tɛ foyi jigin n'i ye Ala ka kisi kɔ. Maa o maa tora faso nɔfɛ i tora jihadi de la. O kɔni o ye silamɛya ka ye cogo de ye siga tɛ min na fiyewu. Minnu banana fana u bɛ Ala ka tanga de kɔnɔ ayiwa tiɲɛ do u taara faso kuma bɔ n'u ka baara de nka mɔgɔ o mɔgɔ ko n faso Ala yɛrɛ mago b'i la. Tuma na an b'a dɔn an ka sɔrɔdasiw min balola min sara u bɛ Ala de nɔfɛ wa ni Ala sɔnna fana Ala b'u dɛmɛ. An bɛ dugawu fana k'u ye Ala k'u dɛmɛ Ala k'u kisi. O de y'an ka jɔyɔrɔ ye Ala sago i sago. Alhamdulilayi an bɛ bi jumadonya la jamanakuntigi ka laɲini don ko bi juma na an ka ɲini silamɛw fɛ kutubaw ni seliw la dugawu ka kɛ ka tasibila kɛ ka taa kasaraba min an ka kɛlɛkɛcɛw sɔrɔ Gawo waati min na mɔgɔ murutilenw jamana sɔrɔdasiw b'a ɲini ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kelen ye yaasa ka na ni basigi ye kɔrɔyanfɛla la donc juguw nana mugu jugu don ni ɲɔgɔn cɛ a kasara bonyana mais jamanakuntigi y'a ɲini an ka seli misiri kɔnɔ bi ka Ala deli fɛn fɛn ka di Ala ye o de bɛ kɛ donc an ka Ala deli a ka hinɛ banbagatɔw la ka kɛnɛya segin banabaatɔw ma ka limaniya dɔ di anw fana ma halisa an ka limaniya diina nin daminɛ gɛlɛyara kira Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min dara k'a y'a ye mais a ko yafaw ma donc nin ye waati fana an ka Ala deli a ka hakili ɲuman di mɔgɔ juguw ma u ka segin ka na k'a dɔn silamɛ ɲuman bɛ k'a mɔgɔ ɲɔgɔn fɛ silamɛ dɔrɔn tɛ dɛ mais a bɛ k'a mɔgɔ ɲɔgɔn fɛ parce que Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ani maaw sigira minnu tɛ diina na ani maaw sigira minnu bɛ diina wɛrɛ la minnu tɛ silamɛ diina ye ka tila k'a fɔ an ye ko anw ye kulu minnu kɛlen don ka ɲɔgɔn minɛ donc bi ye taamasere dɔ ye maliyɛnw bɔcogo bi ka seli jamana ɲɛmɔgɔbaw ɲɛkɔrɔ jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ Elhaji Ibrahim Boubacar Keita k'a yira k'a fɔ an ye kelen ye i n'a fɔ an ka jamana taabolo bɛ min yira jamana kelen hakilina kelen kunkanko kelen donc o de yira la bi awa halisa Ala m'a to la diina nin ye fɔlɔ mɔgɔ Rasulina n'a ka jama fanga min d'u ma ka se ka se juguya la k'a kun fo ka tila ka yafaw ma don min maga minɛna Ala ko o limaniya d'an ma an ka se ka juguw kɛlɛ ka se ka to an danbe la k'a sɔrɔ an ma bɔ an cogoya la ka tila k'u lana k'u lasɔn diina nin ma bari diina nin ye de ka kɛ ɲɔgɔn fɛ ka yafa ɲɔgɔn ma ka ɲɔgɔn ka hɛrɛ ɲini maaba minnu jɛra ka fara ɲɔgɔn kan ka dugawu kɛ ka ɲɛsin banbagatɔ ninnu ma jɛ ka seli in senfɛ an karamɔgɔ Sayid Sherif Usman Madani Haidara n'ale ye Mali alisilamɛw ka farankan jɛkulu n'o ye leader spirituel musulman du Mali o ɲɛmaaba ye a y'a ɲini ko bɛɛ lajɛlen ka dugawu kɛ ni maa ninnu ye n'o ye finitigilakaw ye bari sabula ko u tora jamana kumabɔli de senfɛ wa u ye dugawu don kɛ ko Ala ka bɛn ani kelenya Ala ko sabati Mali kɔnɔna na Maliyɛnw an ka bɛn dɔrɔn foyi tɛ se ka Mali bɔ bolo la ni kelenya tɛ n'an ye ɲɔgɔn minɛ ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ jugu tɛ se mais n'an banna ɲɔgɔn na an bɛɛ bɛ tila ka nimisa bɛnbaliya bi yɔrɔ o yɔrɔ Ala ka dɛmɛ tɛ yen Ala ka dɛmɛ bi bɛn dɔrɔn de la Ala k'an bɛn an bɛ dugawu k'o de la Ala kira bonya sɔlila ala rasul an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko Mali alisilamɛw ka fara jamana ɲɛmɔgɔw kan u ye tasibila kɛ ka ɲɛsin maa minnu tora faso lakanani senfɛ k'a ɲini Ala fɛ
ala ka u dayɔrɔ sumaya ka kɛɲɛ ni gwɛlɛn bonyɛli ye. Jamana ɲɛmɔgɔ Ibrahim Boubacar Keita a ye tile 3 sangabodan sigi ka ɲɛsin banbagatɔ nunu ma k'a ɲini jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen fɛ ko bɛɛ ka dugawu kɛ nunu ye. Yarabiyama an bɛ jɛ ka dugawu de kɛ dugawu minnu ni u bɔra kɛnɛ in kan ala ka bɛɛ lajɛlen minɛ. An ka laseli tɛmɛnenw na an y'a ladɔnniya k'a fɔ an ka jamanakuntigi Elhaji Ibrahim Boubacar Keita a ye taama kɛ ka ɲɛsin Gawo marabolo ma walasa ka taa ɲɛda mɔgɔ joginnenw kan minnu ni olu joginna kosɛbɛ dɔw yɛrɛ bɔnɛna u ni na ka sanga ni wulikajɔ ye min taara ka Gawo marabolo sɛgɛrɛ lakana tigilamɔgɔw ka kan dɔ ni Mali lakana tigilamɔgɔw SEMA ani plateforme olu bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kan min kɔnɔna na. Tata Ture a bɛ ɲɛfɔli k'an ye o ko kun kan. Ni nin pankuru in de min n'a bɛ fɔ a ma Casa 295 min n'a bɛ an ka jamana finitigilakaw ka bolo kan ka aw ladɔnniya ka fɔ ni nin pankuru in de jamana ɲɛmɔgɔ ye Gawo lasɔrɔ ɛri 2 bamanciw ka nin waleya jugu in kɔfɛ min n'a kɛra Gawo n'a kɛra sababu ye ka jamana kɔnɔdenw dusuma kasa. Jamana ɲɛmɔgɔ selen Gawo aéroport la a y'i kunda o yɔrɔnin bɛɛ kɛnɛyaso kan, kɛnɛyaso min ni banabagatɔw dalen bɛ yen minnu ye kasara sɔrɔ bamanciw ka nin waleya jugu in na min n'a kɛra finitigilakaw dagayɔrɔ la k'u to u ka fasoden ɲumanya baaraw la min n'a bɛ wele camp du regroupement du mécanisme opérationnel de coordination. K'aw ladɔnniya k'a fɔ banabagatɔw jamana jɔra n'olu furakɛli ye. Amadu B Mayiga ka fɔ la o min ye Gawo kɛnɛyaso ɲɛmɔgɔba ye a y'a yira a ka kɔrɔfɔw la k'a fɔ mɔgɔ 76 olu ladalen don u ka kɛnɛyaso la. O kɛnɛyaso kelen na cakɛda min n'o ye service des urgences ye banabagatɔ 73 olu dalen b'o yɔrɔ fɛnɛ la. Banabagatɔ 23 wɛrɛ bɛ yen minnu fɛnɛ y'u ka degun sɔrɔ ka sababu kɛ nin waleya jugu in ye nka olu ta kun ye opération ye min n'o ye intervention chirurgicale jamana jɔra n'o fɛnɛ ye. Ka aw ladɔnniya k'a fɔ ni banabagatɔ minnu filɛ nin ye u bɛ bolo ɲuman na wa mɔgɔ bɛ se k'i hakili sigi n'u ka bana taabolo ye nka banabagatɔ 8 wɛrɛ bɛ yen minnu labilala ka taa faba la walasa ka t'u ka furakɛli kɛ yen wa u labɛnnen don ka banabagatɔ 20 wɛrɛ lata nka k'aw ladɔnniya k'a fɔ o banabagatɔ 20 u ni kasaralen tɛ u ka lahalayaw ka ɲi bari mɔgɔ bɛ se ka sigi n'u ka kɛnɛya ye furakɛli kɔfɛ. A tilala k'a yira k'a fɔ ni banabagatɔ ninnu ladonni o y'olu ka baara ye hali n'o y'a sɔrɔ ni waleya jugu in y'olu yɛrɛ don kow ban n'o yɛrɛ de kama u y'a kanu ka banabagatɔ dɔw labila ka taa n'u ye faba la walasa ka se ka nɔgɔya don ni waleya ninnu na nka a y'a yira k'a fɔ u ye banabagatɔ bɛɛ lajɛlen ladon ko ɲuman na bari u jɔra n'u ye. K'aw ladɔnniya k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔ a ye munumunu salo kɛ kɛnɛyaso la banabagatɔw dalen don kɛnɛyaso yɔrɔ minnu na. Jamana ɲɛmɔgɔ Elhaji Ibrahim Boubacar Keita a y'a yira banabagatɔ ninnu na k'a fɔ maliden bɛɛ lajɛlen b'u kɔ ni ka sɔrɔ ka nɔgɔya da k'u ye. Jamana ɲɛmɔgɔ ka kɔrɔfɔw la sen donnen Gawo a y'i banba yɔrɔ minnu kan o bɛ tali kɛ bɛn ni kelenya ka ɲɛsin jamanaden bɛɛ lajɛlen ma n'o ye malidenw ka bolodi ɲɔgɔnma ye ani Mali jamana terilakaw. Nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ jamana ɲɛmɔgɔ ye Mali jamana ka wulikajɔ yira wa o wulikajɔ in bɛna to sen na. Nin fɛn in fana nin bɔnɛ in fana ye mɔgɔw hakili yira kosɛbɛ n balima caman ye hakili yira n na k'a wele k'a fɔ n ye a ye dusukasi min da u kan o mɔgɔw la n yɛrɛ dɔgɔnin b'a la Soumaïla Cissé b'a la o ye hakili ɲuman de ye n b'a fɔ ale ni tɔ fɛn o fɛn y'o kɛ jamana ko de don jamana ko de don i bɛ ka kɛ ko tɛ parti ko tɛ i bɛ ka tɛ parti ko la i bɛ ka Mali président de ye. Mali minisiri min ka caw bɛnnen don sɔrasiya ani sɔrasikɔrɔw ka caw ɲɛnabɔli ma ani jɛkulu min sigira sen ka Mali wasabulon kɔnɔ minnu ka caw bɛ ɲɛsin sɔrasiya koɲɛw ɲɛnabɔli ma o jɛkulu ɲɛma ka fara Mali jamana sɔrasiya ma ɲɛmaw kan olu fana ye taama kɛ ka ɲɛsin Gawo marabolo ma walasa ka t'u ɲɛda tiɲɛninɔw kan. Usman Sogore bɛ ɲɛfɔli k'an ye o ko kun kan. Jamana finitigilakaw ka ministre n'o ye ministre de la défense et des anciens combattants ani wasabulon kɔnɔ jɛkulu min fɛnɛ ka baara bɛ ɲɛsin lakana sabatili ma. Commission de la défense de l'Assemblée nationale k'a fara an ka finitigilakaw ka ɲɛma caman kan wa pankuru jiginna Gawo kɔnɔ arabado nɛgɛ kaɲa 16 miniti 20 tɛmɛnen kɔ. Ministre ka taama bɛ ka kɛ kadara min kɔnɔ o de ye wulikajɔ kɛlen kɔ banbaciw fɛ Gawo kɔnɔ ka ɲɛsin an ka lakana tigilamaw ma ani kulu maramafɛntigiw olu bɛ ka farali min kɛ ɲɔgɔn kan ka se ka munumunu salo kɛ ni marabolo ninnu na n'o ye mécanisme opérationnel de coordination MOC ye o yɛrɛ kɛra yɔrɔ fɔlɔ ye minisiri taara sen jɔ yɔrɔ min na o tɛmɛnen kɔ u taara Gawo lapitalisoba la ka t'u ɲɛda maa joginnenw kan
Ministri Abdoulaye Idrissa Maïga ka fola aye ajira ka fo nakun mun bɛ olu la Gawo kɔnɔ o de ye kana jamana ɲɛmɔgɔ El Haji Ibrahim Boubacar Keita a n'a ka ministri ɲɛma Modibo Keita ka fara gouvernement maa bɛɛ lajɛlen kan u ka foli ni duwawudon kɛ ka ɲɛsin maaw ma minnu tora nin ko in na ani ka nɔgɔyada kɛ ka taa maa joginenw ye o tɛmɛnen kɔ o duwawudon kelen kɛ ka ɲɛsin maaw ma jamana fan bɛɛ lajɛlen kɔnɔ minnu bɛ n'u bɛ ni ɲɔgɔnna tɔɔrɔ kow la fɛn min bɛ tali kɛ tiɲɛli kɔni na o sɛbɛkɔrɔ juguyara Gawo marabolo kɔnɔ sabula ka daa kan maa 60 ɲɔgɔnna bɛ minnu bɔnɛna u ni na maa 100 ani maa 20 bɛ minnu joginen don wa maa wɛrɛ bɛ olu cɛla minnu sɛbɛkɔrɔ fɛnɛ joginna ka kɛ ni adamadenya buruja walew ye minnu kɛra banbaciw fɛ ka ɲɛsin an ka finitigilakaw ma ministri kɔni ye a jira k'a fɔ nin tɛna kɛ sababu ye k'u ka baaraw segin kɔ fɛn bɛ tali kɛ mécanisme opérationnel de coordination na a ka baaraw bɛna to sen na wa ani ka jira k'a fɔ an ka finitigilaka denmisɛnnama minnu tora a ko la maaw kun don minnu y'u yɛrɛ di faso kumabɔli kama ni o baara kɛra sababu ye u ka bɔnɛ u ni na u binni u ni na maliden bɛɛ lajɛlen de ani mun bɛ ni bɛɛ lajɛlen man ka ɲina o kɔ o de ye an bɛ ka baara kɛ siraw kan mun b'a to bɛɛ ani basigi o ka sigi an ka jamana kɔnɔ. Commission de défense de l'Assemblée nationale a ɲɛma ka fɔla Karim Keita a ye duwawudon kɛ a yɛrɛ tɔgɔ la ani a ka jɛkulu tɔgɔ la ka ɲɛsin banbatɔw ka du bɛɛ lajɛlen ma ani o tɛmɛnen kɔ a ye nɔgɔyada fɛnɛ kɛ ka ɲɛsin maa joginenw ma o bɔlen kɔ a ye folikan kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsin Gawo denmisɛnninnakaw ma olu minnu taara arabadon ka taa u jeliw di u balimaw ma ka se k'u ni kisi a ko mécanisme opérationnel de coordination a sigira sen kan ka kɛ ni Algérie bɛnkan ye wa a waleyali kan ka to sen na an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ministri a n'a taamaɲɔgɔnw u bololankolo ma taa Gawo marabolo kɔnɔ sabula ka daa kan u ye sefa wari miliyɔn 30 di ka se ka o don furakɛliw da fɛ ani janaziya labɛnniw sira kan Gawo gouverneur fɛnɛ ka dɛmɛw ɲɛsira lapitaliso ma ni dalaw ani sangew dili ye o de b'an sɛnsɛn ka diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw lasɔrɔ Musa Fɔnba a bɛ bi walawalali k'an ye an ka ɲɛjɔ bi sɔrɔlenw na. Kodivarikaw fɛ yen nɔ minisiri min ɲɛsin bɛ jamana forobaca ma ale kɛ mɛ ka kumaɲɔgɔnya daminɛ ani jamana forobaca kɛbaw ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnniyana lapasa jɛkulu belebele 4 minnu bɛ yen ni o ye syndikaw ye olu minnu fara bɛ ɲɔgɔn kan ka jira k'a fɔ u bi baara jɔ ni nin y'a dɔgɔkun kelen ani dɔɔnin ye jumadon janvier kalo tile 20 sigi ka fɔ u bi daminɛ u ni ɲɔgɔn cɛ baara bila ɲɛ a ye dadigi kɛ Kolowari lɔkɔliko la lapitanizo fɛnɛ bɛ o cogo la ka taa se forobaca bolofara camanw ma jamana ɲɛmɔgɔw bɛna lajɛ ka hakilina dɔw dajira u la jɛnga kɛ ni o ye baaraw ka daminɛ Kolowari jamana kɔnɔ Pascal Abina ni ale ye forobaca minisiri ye ani syndicat belebele 4 lapasa jɛkulu 4 Kolowari jamana kɔnɔ u bi kuma a y'a yira k'a fɔ Kolowari jamana ɲɛmɔgɔw fura dama u kɛmɛ k'u tulo yɛgɛlɛ jɔ ka ɲɛsin baarakɛlaw ka degun ma sira o sira de bɛ se ka minɛ n'o bɛ se ka kɛ sababu ye ka baarakɛla ka degun ta ka bɔ i ka ko Kolowari jamana ɲɛmayaso labɛn bɛ ka don o da fɛ faamuyabaliyaw bɛ yɔrɔw minnu na n'o bɛn dɛ forobaca kɛbaw ma o ye yɛlɛma kura min n'a mɛ don forobaca binna k'u kan kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna maa minnu ka sɛgɛnnafiɲɛbɔ waatiw sera ni u ka taa sɛgɛnnafiɲɛbɔ la retraite o tɛmɛnen kɔfɛ forobaca kɛbaw y'a yira k'a fɔ san 2007 u ka kalosara dɔw bɛ yen minnu ma sɔrɔ u fɛ jamana ɲɛmaaw y'a yira k'a fɔ Kolowari kalanko fɛnɛ ka lajɛ ka kɛ n yɛrɛ ye k'o sen don a la ni u kama ko privatisation du système scolaire o fɛnɛ bɛn dɛ lɔgɔli karamɔgɔw ma baarakɛlaw ka lapasa jɛkulu y'a yira fana k'a fɔ ni ko kɛra baarakɛlaw la min ma bɛɛ u ma ka nisɔngoya kɛnɛw ni nisɔngoya taamaw bolo da liberté syndicale k'u balen bɛ o la jamana ɲɛmɔgɔw fɛnɛ fɛ ni hakilinaw de ye forobaca minisiri ni baarakɛlaw ka lapasa jɛkulu ma ɲɛmɔgɔw kan ka sigi ka kuma minnu kan ka fɛɛrɛ sɔrɔ u la walasa baara bɛ se ka kɛ Kolowari jamana kɔnɔ Yahaya Jammeh bannen kɔfɛ bɛɛ lajɛlen ta mɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna farafinna tile bi yan b'a jamanaw ka tɔ communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest CEDEAO jamana 15 bɛɛ bɛ na sigikafɔ n'o ma fɛn ye natiri kamisa de bolo dan bɛ sa ka ɲɛsin Yahaya Jammeh mɔ kabini alamisa tɛmɛnen kunnafoniw nana n'a ye k'a fɔ CEDEAO kɛlɛcɛw tar'u kan nka Gambie dala wa u bilama yɛrɛ sen bɛ ka don a kɔnɔ ka ban maa laban min bɛ yen ni bɛɛ lajɛlen sigin bɛ k'o makɔnɔ u ka surunani dɔw ka kɛ sababu ye Yahaya Jammeh ka wuli a nanama sumani o ye Alpha Condé ye Laginɛ Conakry jamana ɲɛma
Mauritanie jamana ɲɛma Mohamed Ould Abdel Aziz keɲɛnen kɔfɛ Marcel de Souza ni o ye farafina tile bi yanfɛ jamanaw ka tɔn commission ma ɲɛma ye a y'a yira k'a fɔ ni Yaya Jammeh ma sɔn Laginɛ Conakry jamana ɲɛma Alpha Condé ta mɔ yanni midi cɛ jumadon janvier kalo tile 20 don min kɛ a nɔfɛ ni ka mangoromɔ kari. Yaya Jammeh ka sɔrɔsi ɲɛma min bɛ wele ko General Ousmane Badji o y'a yira k'a fɔ ni CEDEAO kɛlɛcɛw ma ɲa dongɔ u nɔfɛ ale kɔni tɛna fɔ ko a bɛ a ka kɛlɛcɛw bila ka kɛlɛ kɛ CEDEAO kɛlɛbolo fɛ ko barisabu ka da kan ko manamana kɛlɛ don fɛn min ɲɛmɔgɔw kɔnɔ gwa yɔrɔnin min bɛ Senegal ni Gambie dancɛ la ni Senegal fura dama a bɛ ka kɛlɛ k'a yɔrɔ nɔfɛ ko fɔ a ka k'a ka yɔrɔ dɔ ye ni u fɛnɛ kan bɛ ko f'u k'u yɛrɛ ta ka kɛ u dama jamana ye Casamance a mɛnnen ko Senegal kɛlɛcɛw donna Gambie dugukolo kan o yɔrɔ bɛɛ o ma murutilen jɛkulu min ni maramafɛn bɛ ɲɔgɔn na ni u k'a ma ko Force démocratique de Casamance MFDC olu ni Senegal kɛlɛcɛw sina ka kari ɲɔgɔn na dancɛ yɛrɛ worodugu yanfan fɛ bɛɛ lajɛlen dun b'a kalama k'a fɔ o ma murutilen jɛkulu min ngalen ka don ko fɔ a k'a yɛrɛ ta ka bɔ Senegal la ni o ye Force démocratique de Casamance ye u ni Gambie jamana ɲɛma Yahaya Jammeh ka surun kosɛbɛ o waati kelen la Senegal faaba la Dakaru Gambikaw ka lasigidenso min bɛ yen Adama Barrow min ni ale kɛmɛ ka bisimila minɛ Senegal jamana kɔnɔ ale y'i jɔ k'i k'ale jamanadenw ye k'a fɔ ale sigilen nin ye Gambie jamana ɲɛmaaya la wa a ka dantigɛli fɔlɔw la a y'a yira k'a fɔ a n'a fɛɛrɛ de kɛ ka Gambikadenw fara ɲɔgɔn kan wa ka layidu di diɲɛma fɛnɛ mɔ laɲini min kɛlen don ni o ye Gambie jamana yɛrɛ ka se bɛnkan fanga binakuu kan démocratie ko a na Gambie se o binakuu kan Antonio Guterres ni o ye diɲɛseleke naani tɔnba Nations Unies ɲɛmakura ye o ye nɛgɛjurugu bɛ banba ani Adama Barrow ni ɲɔgɔn cɛ Senegal yanfan fɛ ni ka bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin a mɔ k'a jira k'a fɔ diɲɛseleke naani tɔnba Nations Unies bɛɛ a kɔ a ka dɛmɛ b'a ye. Marokukaw ka wasabulon jumadon in de b'u bolo janvier kalo tile 20 u k'a lajɛ k'u bolo kɔrɔta wasabulon kɔnɔ ni jɛmi kɛ ni a ye Maroku jamana ka segin ka don farafina tɔnba Union Africaine kɔnɔ i n'a fɔ Maroku jamana ɲɛmaaw kɛmɛ ka laɲini cogo min juillet kalo tɛmɛnen Maroku ma ɲɛmaaw ye a jira k'a fɔ a ka di u ye u ka segin ka don farafina tɔnba Union Africaine kɔnɔ o bɔlen kɔfɛ a kɔnɔ san 1984 ka sabu kɛ ko dɔ bɛ yen min ma bɛn u ma o tɛ dɔ wɛrɛ ye kɔnɔ min bɛ Maroku ni Espagne dancɛ la ni a yɔrɔ kalen ka don ko fɔ u k'u yɛrɛ ta ka bɔ Maroku la ni Maroku yɛrɛ furadama a kɛmɛ ka yɔrɔ in jate a ka yɔrɔ ye u ka yɔrɔ ma ko République arabe saharawi démocratique au Sahara occidental a kulu maramafɛntigiw bɛ wele ko Front Polisario olu furadama u ni maramafɛn bɛ ɲɔgɔn na farafina tɔnba Union Africaine de jɛnna ni olu ka doni ye san 1984 farafina tɔnba Union Africaine kɔnɔ o de ma bɛn Maroku jamana mɔ ni a bɔra o doni kama araba tɛmɛnen minisiri min bɛ Marokukaw fɛ yen ni o ɲɛsin bɛ jamana ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔw ma o y'a yira k'a fɔ farafina tɔnba Union Africaine jamana 56 la 40 ɲɔgɔn na kɔni bɛɛ lajɛlen y'a jira k'a fɔ a ka di u ye Maroku jamana ka don wa an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ a bɛ waati jan bɔ Maroku masakɛ yɛrɛ kɛmɛ ka yɔrɔ caman ka sennɔ ye min bɛ se k'a to ani farafina jamana ɲɛmaa caman kundinaw bɛ se ka kɛ kelen ye Maroku jamana donni na farafina tɔnba Union Africaine kɔnɔ lajɛba min bɛna kɛ farafina tɔnba Union Africaine fɛ janvier kalo tile 30 a n'a tile 31 farafina tɔnba Union Africaine jabala la Addis Abeba Ethiopie faaba la o se jamana ɲɛmaaw n'u dantigɛ n'o y'a sɔrɔla jɛn bɛ kɛ ni Maroku jamana donni ye wale kelen ni jɛndi kɛ n'a ye. Bɛnkan dɔ sera ka sɔrɔ farafina tɔnba Union Africaine ni nazarala tɔnba Union Européenne ni ɲɔgɔn cɛ Burundi jamana kunkan Burundi ma ɲɛmaaw kun kɛ kun bɛ ka wele da k'a jira k'a fɔ u ka kɛlɛcɛw minnu bɛ farafina tɔnba Union Africaine ka kɛlɛbolo kɔnɔ AMISOM Sebabu kɛlɛ la Somali jamana kɔnɔ k'u ka yen bila ka segin ka don jamana kɔnɔ k'a sabu kɛ nazarala tɔnba Union Européenne kun kɛ kun bɛ k'i bolo kuru wari min bɛ bɔ k'o bila ni kɛlɛcɛ ninnu bɛ sara ni o ye o kun tigɛra nazarala tɔnba Union Européenne fɛ farafina tɔnba Union Africaine na an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ kabini mars kalo nazarala tɔnba Union Européenne kɛmɛ k'a ka dɛmɛw tigɛ Burundi jamana na k'a sabu kɛ u yɛr'u bolo bɛnkan fanga jamana tɛ adamadenya hakɛ lapasalen d'a kɔnɔ Pierre Nkurunziza jamana ɲɛmaa kɛmɛ k'i murukuru ndakoya mandat la kelen kɔfɛ k'i ban ka wuli kolokoto o kumana n'a ma ɲa k'a fɔ farafina tɔnba Union Africaine ka musaka fanba yɛrɛ bɔba ye nazarala tɔnba Union Européenne de ye hali n'o y'a sɔrɔla nazarala tɔnba Union Européenne tɛ ka dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin Pierre Nkurunziza mɔ bilen u jɔrɔlen kun don wari min ni o bɛ bila ka taa kalo o kalo euro wari miliyɔn 5 ni o ye Burundi kɛlɛcɛ ninnu ka kalo sara ye Pierre Nkurunziza n'a ka fanga kana n'o ta k'o yɛlɛma k'o k'a dama ko wɛrɛ ye min tɛ surasiw ka lahala ye barisabu ka d'a kan euro wari miliyɔn 5 in min bɛ di kalo o kalo kɛmɛ sarala 20 ɲɔgɔn na o bɛ ta jamana ɲɛmaaya so fɛ nka farafina tɔnba Union Africaine ni nazarala tɔnba Union Européenne sera ka ɲɔgɔn faamu
bawo farafina tɔnba union africaine y'a da jira nazarala tɔnba union européenne na lɛni wuti wari in bila bilen burundi warisoba kɔnɔ ni o ye banque centrale ye kɛnyɛrɛ ye bankiw minnu be ni o ye banque commercialiw ye wari in be tɛmɛ olu fɛ o kumana n'o kɛra Pierre Nkurunziza setena ye a rɔ k'a fɔ k'a b'a ka damako ye Pierre Nkurunziza kɔni kun ye wele bila ka ɲɛsin a ka kɛlɛcɛw ma ka ba Somali yanfan fɛ lɛni u ka segin ka don jamana kɔnɔ bɛɛ lajɛlen dun b'a dɔn k'a fɔ Somali kɛlɛ la AMISOM kɛlɛbolo kɔnɔ ni o ye farafina tɔnba union africaine ye Burundi jɔyɔrɔ ka bon Uganda jamana ma na tɛmɛ jamana min bɛ da o ka kɛlɛcɛ caya la o ye Burundi jamana de ye hali n'o y'a sɔrɔla maa minnu tɛ Donald Trump fɛ u kɛmɛ ka wulikajɔw ni sennaw caya Ameriki jamana kɔnɔ o n'a ta bɛɛ Donald Trump de bɛ kɛ Amerikikaw ka jamana ɲɛma 45 n'a ye Ameriki jamana kunna Donald Trump a ka dantigɛli bɛ kɛ yɔrɔ min na ni a dɔn bɛ ni o ye subahana mansin kunnafoni sɔrɔ sira kura sanfɛ Twitter ni Ameriki maa ɲɛmaw yɛrɛ ka mɛn ko fɔ a ka lajɛ ka o dantigɛli kɛ yɔrɔ in digɛ a la n'a ma ɲɛ k'a fɔ Ameriki jamana bɛɛ lajɛlen ɲɛma don k'a man ka maa sɛbɛ kuma yɔrɔ ka taa kɛ nin ye jango jamana kunkanko o ka taa fɔ nin yɔrɔ in na o n'a ta bɛɛ Donald Trump kɔni gɛn bɛ k'i murukuru dakoya ka ba ngolongoto a ka compte Twitter ko a tɛna datugu bi a tɛna datugu sini hali ni Ameriki jamana ɲɛmaw ye dɔ d'a ma jamana tɔgɔ la ko a tɛna baara kɛ n'o ye a dɔ mɛn n'a yɛrɛ ta min ye a ka compte Twitter ko a na kuma n'o de ye hali sini o Twitter kelen sanfɛ a y'a jira k'a fɔ a ka forobasigilen min labɛn bɛ senna a kan ka dantigɛli min kɛ a ka discours ko ale y'o labɛn ko nin y'o juwa furanjɛ 3 ye an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Barack Obama ka fanga ɲini jɛkulu wasaden la y'a jira k'a fɔ u tɛna ye forobasigilen in kɛnɛ kan u k'a ma ko k'a boycotté olu bɛ taa fara wasaden 60 ɲɔgɔn na ka démocrate fanga ɲini jɛkuluw la Barack Obama ka fan fɛ minnu y'a jira k'a fɔ u tɛna ye kɛnɛ kan Amerikikaw ka kunnafoni jariso min bɛ wele ko Wall Street Journal o ye jate dɔ bɔ Amerikikaw yɛrɛ ka jate don k'a jira k'a fɔ Barack Obama bilama daraja ni dawula min bɛ la a tɛ jamana ɲɛmaa kura Donald Trump la ko don min na ko Barack Obama bɛ sigi jamana kunna k'o donni kama ko ni kun ye Barack Obama ka dawula n'a ka darajaw sanga i b'a ye k'a fɔ 100 la 68 bɛɛ don ko nka ko Donald Trump bilama a bɛ sigi tile 2 in na ko o n'a ta bɛɛ a ka daraja n'a ka dawula tɛ tɛmɛ 100 la 44 nka nin ye Amerikikaw ka kunnafoni jariso dɔ ka jate bɔlen ye a kɔni mana tigɛ da o da kan Donald Trump a na sigi fanga na Ameriki jamana kunna maa minnu d'a fɛ olu n'a bɔ ka sennaw caya ka wulikajɔw caya nka maa fanba min fɛnɛ ka danaya kɛra sababu ye k'a kɛ ka bɛɛ lajɛlen bugɔ kalataw la fɔ ka na kɛ jamana ɲɛmaa ye olu fɛnɛ n'a bɔ ni k'a kɔkɔrɔma don Ameriki fa bɛɛ lajɛlen la Farafina dolantilaw ka ɲɔgɔndanba senfɛ Coupe d'Afrique des Nations de foot CAN Gabon 2017 Tunisie ye sabagaya sɔrɔ Algérie de kan ni 2-1 ye o kɔfɛ Senegal jamana olu fana ye sabagaya sɔrɔ Zimbabwe de kan ni 2-0 ye Yusuf Kulubali bɛ ɲɛfɔli kan ye o dolanti ninnu ko kun kan otra vez kani sanba 2017 baroba 2nan senandolanci ka taa kɔnɔna na senandolanci kanubagaw silen tun bɛ ka senandolanci min kɔnɔ o dɔ tun ye Algérie ni Tunisie ka senandolanci ye sabu ni senandolanci kulu 2 ye fadema ye senandolanci bananku kan senandolanci a kɛla Gabon marabolo min na o de ye Franceville ye kabini senandolanci daminɛna min ye Tunisikaw ye o ye wulikajɔ boloda joona ni ka dankari kɛ Algérie kɔfɛmaaw la o min kɛra sababu ye n'o ye sebaa sɔrɔ senandolanci in senfɛ senandolanci ta ye ne bɛ to fɔ sanga 50 kɔnɔna na sanga 50 min Algérie ka kɔfɛmaa man di a bɛna dolan dɔ susu o lama bɛ sira bila ni gati yɛrɛ sɔrɔ a ka celu kɔnɔna na o waleya bɛ k'a fɛ sanga 50 kɔnɔna na min ye Tunisie jamanadenw ye o tɛna d'aw ma o bɛna na wulikajɔ boloda wulikajɔ bɛ kɛ sababu ye o bɛna na ngɔyin dɔ sɔrɔ n'o ye cɛdumakɔrɔba ye min ye Siliti o b'o yɛlɛmani ka kɛ celu ye Gulam Kaziri dafirilen kɔfɛ Algérie kɔfɛmaaw fɛ sanga 66 kɔnɔna na an n'a y'a sɔrɔ senandolanci kulu 2 ka senandolanci bɛ fisa yen kosɛbɛ nga foyi tɛna yɛlɛma senandolanci lahala la Kaziri ni Maskiniw ka wulikajɔw fɛ o min bɛ kɛ sababu ye o bɛ wulikajɔ belebele ta ni ka quart de finale donnanciw sɛgɛrɛ Algérie ni Tunisie ka senandolanci tɛmɛnen kɔfɛ min ye senandolanci 2nan ye Bakɔrɔba in kɔnɔ a tun bɛ ka tan Sengalidenw ani Zimbabwe jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ min ye senandolanci ye a bɛ kuncɛ 2 ani Kadangolo ni ka taa Sengalikaw kanu na hali n'a y'a sɔrɔ Sengali jamanadenw ka wulikajɔ fɔlɔ ma ɲɛfɔli kɛ nka wulikajɔ 2nan o ye ɲɛfɔli kɛ kosɛbɛ sabu kelen sebaya sɔrɔla 2nan wulikajɔ kɛcogoya fana ɲɛna o fɛ Sengalikaw ka celu fɔlɔ bɛ don ka kɛ ni dolan dɔ yɛlɛmalen ye Balide Keyita fɛ min laban bɛ taa Sadio Mané kelen sɔrɔ celu kɔnɔ a bɛ dolan bila ten celu lankolon kɔnɔ ni k'a bɔ o tɛmɛnen de kɔfɛ min ye Arisa bɛ coup franc dɔ dalen
asina go ti yoron be ni ga to bla zama way ga chulko nan wa sengale jamana do me sega gerse ga telu tamana ngamie zuma boy chulko sibai muguruba abi do ajoro la wati tamana musa soka bagabalu ani balde ke taga bagabalu abi wuli ki jono tamani longa ere babo je minga dagle na ode ka fot longa be kunta flani kanangulo ninga ta sengal don kanuna wa sengal senandura tukulu ore be ka senandura tukulu folaye mi be qualifié ni ka Dakar de finance senandura ju kene ka ni ku woroyi sabu ni aga seba flana senandura jim kene ka durante fla konnana mi dalona anuka bawrban konnana e utiliser jamana ko nani bobulo ali journalisme boy o jamana fla bi wasa do ni ku kelenye mi ni tulenga to nyene bawrban konnana o bolo dalembe tene don j'avais kala tlemunga ani saba safu mage wati la durante fla bala jene be ganyo fe mi sengala jamana oni algérie be nyon soro o wati kelena ano sanganda kelen konnana Tunisie oni Zimbabwe jamana de umbe kare nyongona. Observen la jugada, ese número 13 ese Sassi, qué bueno el control ahí, como mira el pase. Niye bataki min bora PRVM faso ko nyamaya sola ka da bela jelin kloka Parti pour la restauration des valeurs du Mali uko udusukun kamilen de do kasangani gawuli ka jwenyi min kera sababu ye ninga mɔgɔ caman bɔnɛ u niw na ka sababu fana ye ka mɔgɔ caman jogin kosɛbɛ PRVM faso ko u ko u nin tɔɔrɔlen de do wa u be duwawu don kɛ ka ɲɛsi banbagatɔw somɔgɔ bɛɛ lajɛlen ko ala ka hinɛ u la k'u jigiyɔrɔw nɛmaya mɔgɔ minnu fana ni olu jogina ka sanga ni wili ka jɔnw ye u ko u be duwawu don kɛ olu fana ye ala ka kɛnɛya di u bɛɛ lajɛlen ma u labanna k'a jira k'a fɔ ko u be kokɔrɔma doni wale ta k'a ɲɛsin Mali lakana tigilamɔgɔw bɛɛ lajɛlen ma an'u dɛmɛbaga jɛkulu ka fara lakana tigilamɔgɔw wɛrɛ kan minnu bɔra kɔ kan ka na Mali jamana dɛmɛ ɲɔgɔnya banbaganciya wale kɛlɛliw la u ko u be waleya jugu in u b'a kɔn kosɛbɛ wa u b'a laɲini kojugu lakana tigilamɔgɔw ani Mali maa ɲɛmaw bɛɛ lajɛlen ka wulikajɔw bonya walasa tɛgɛ bɛ da ni banbagaci mɔgɔ ninnu kan cogoya min na u tilala ka laɲini Mali jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen fɛ an ka dusukun kɛ kelen ye ka bɛɛ lajɛlen ka se ka laɲiniw sɔrɔ walasa bɛn ani kelenɲɔgɔnya min ni an b'a sira kan k'a tagama o ka se ka sabati Mali jamana kɔnɔ bataki a tɛgɛ nɔ bilala PRVM faso ko ɲɛmaaba de fɛ ni o ye Mamadu Umar Sidibe ye janvier kalo tile 19 bataki wɛrɛ do min bɔra fanga ɲini jɛkulu kelen de fɛ PRVM faso ko u ko ka sanga ni 20 janvier ye ni o ye Mali finitigilakaw lakana finitigilakaw olu ka fɛti ye u ko u be duwawu don kɛ ala ka 20 janvier camanba o yira u la hali n'o y'a sɔrɔ 20 janvier ɲinata a be ka fɛte wagati de kɔnɔ wagati min ni a gɛlɛyara kosɛbɛ lakana tigilamɔgɔw ma nga u n'a ta bɛ Mali lakana tigilamɔgɔw u jɔlen do kojugu u ka dugudenw kɔkɔrɔ walasa ka u ka lakanaw bɛɛ lajɛlen sabati k'u niw lakana o bataki fana bolonɔbilala janvier kalo tile 19 de k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan u ko ala ka san caman yira u ni lakanatigilamɔgɔw bɛɛ lajɛlen na o de be dan sigi an ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw fɛnɛ na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan kunnafoni diso ɲɛmɔgɔyaso fɛ k'a lase aw ma aw ni ce aw ka ɲɛmadali la aw kan bɛn ni ala sɔnna ma